Ambalmau kunungo anga laseli la dongibaru kenekan andunya anyefo awye afomiye nyoron shirfukei franje fangai anute kangile fotuguni wa franje fangai nde fangai fangami nale Sheikh Mbuye Haidara no ye nyoron shirfukei kafoko ana do ujigiya koro fangai mbese ka lafuri chugo nyuma minuna kunungo dongibaru kenekan andunye afo awye kafo mali ministry sabatuntara nyoron marskalo tle sabatemene sebe mimbe nabi fama ko somada kibaru ako nunun ta kuntunye miye kata nyoron shefuke deli afununi mimbe ministry koro ministry ni asigi kunye musoya wala muso ujidili diu temeninu mangweni ani dimbaya o matrafali ani ujidili no ministry bintu funeye ka nyini Mbuye fe no ye nyoron shefugu kay Mbuye Haidara ka jie uluma ka yafuma Mbuye mi aya jira ka foku ale tumu jigiya koro liminge ko ale boru jigiya koro somada kibaru ya jira ka fo ko nyoron shefuke ko ku takun ama soma fiyew ka jira ka fo ko atena jo jigiya koro tukuni ninkibaru ya imprepela tiga jira nyoron shefuke refe jumantemene no bena maskalotle duruma ka zawiya la nyoro ambalma hakili la jigina maskalotle sabatemene colonel major Ismail Wage naile chefone kambe jamana dewni nyonje usraw boli ani waliali ani mudibo kune kramo mudibo kune ale ministre mi no sigilendo jamana lakana ni jamana dew lakana ni ministri ale ani Muhammadu Kone ale ministri mi ni ale ye fango fembe no ye bato fenye walu bato koye ani dine olo ministri nunu mbele jelen tumbe taman nina katabo kramoke no ye nyoron sherfuke nyoro ko talin kun jonjon ode tunye chogomi ubiseka Sheikh Mbuye Haidara ka jiensoro ani akayafa kanyeshi olu ministri nyogoma muso deun ani dembaya o jidili ministri komi nyoron sherfuke maskalo tle duru temene ayre dandigalike o dandigali nunu kera Sheikh na maula aka talibe deun ani nyoron yere wira ka kole minumbe akera jumantemene krangana nyana daduna jamana be la halaya minuna nyoron sherfuke dandigalike aye aka privilatike di tukuni aye adanna tigeke aya kandigali dajirula nyoron sherfuke femi foye no ye Sheriff Mbuye Haidara kunungo dongibaru keneka anye nyefoli doke awye bitay mina ke miye ode mimbe ani ministry muso ni nyonje ministry muso mi no ye du muso ani deun olo jidili ministry muso no ye bintu fune ye sabo miyato aleko kabo ministry yala nyoron shirfuke no ye Mbuye Haidara ay asabu min fo usabu fle antora ambe ka fangai nda fasa ko ministry muso do be ministry muso ngumana article nu kodu koy tumame anyo me ale buye kumana akoka ya menga ko ni ministry muso ye kodu nu article nu lama an tefe maka ke kodu nu na le ko ministry muso magara ula amma don ga nasru ciyere don wal ma ciyete ina fa magharula wa ubi amma magharula an kuni modon fu aya fuka fa ya ni fa ngai fe na ya suru ciyere don musai magara altikru nunna ko fanga ka ni ministry musai boni si joroina an musami yin lama ka an te fe femmin ka lama na suru ciyete an kuni kasrate fangorela ale kumana tanda indefo antura ambeka koyin yini ka laje nasu abe anna nasro ja abe hali nafu musayi magara ola anyi ni minge fanga imbolo anyi do faruka anyi ni fanga feka kuka musayi boy anyi faran fasili ka ku wala anka anyi la yini min yini anyi wala ni ke ola kuni ministry musayi
amma foka ka boyin pewna fu fanga pela pew tente kada ka fanga inte an ga fanga yi amma foka ni fanga yi an ga fanga yo nga au ka boni jero ngela jero mi أو أرتكل من كنترولا مسوين بو يرومي نوكا مسوين بو أدلا أو تسي أرتكل مغاكا كمون نري مسوب يرومي وكا أبوي ni musoyin te o yoroina ma yaratena fenda wuli na fangon uga musoyin bla jero wala ma wala kana o yoroina ka son dalen bala ka fu utigila matina sonka artikili jugun nun lawli on anya futa anya ni defu anya ni yini anya alayni ga amma jabi man surakula aya ni na foni president toy ka ni president fe aya ni premier ministre re fana fe aya ni assemblée ni mo fe o sara si membro fongo fembe aya ni u fe ka fokoni mo zoinde kabo o joro ina لا من جابي منا نالا سنة كونيني أجتك أنا فا أدافع أني كي فجمع ولو فراني هنا على لما نكافوك أنغني أني نكينغا وما أما فسرة أني مني وما كاني Lintuye sabu miyato nyoron sherfuke aye franje fanga in lafasali dabla aye usabu defo ka sabu ke bintu fune aye hakilina mununda kanyeshi aslamaya dinema yala miye Sheikh Mbuye Haidara ye nyoron sherfuke yala ane franje fanga in kebi chugodi yala ajiyena wa yala majiyen wa ayafaru ma wa min demena unu nyonche no de ye bintu fune ka lahalaye yala tama yato nyoron sherfuke yafaruma wa aye ujabi di ujabi nunu fle nga kuni bi kuni ambora u lafasalin na anyobla ambora u lafasalin na pew an ga jero aje ina fan tun jolen berme anotere ambora ye fa no ire te tuguni lafasalin an ga buchuko lafasalin blali amma fo kambe na berewdeta amma fo kambe na gaba kurudeta amma fo ka fengo fenni bashi be fengo fenna amma fo kambe nuta nango kam de bora ula fasalila anyobla ni fangai ko anye fanga mimbonya ka achaya kanjo anofe ka ademe amalmau nintunye shirfuke ka kuma doye nganyoron shirfuke refe ni nyona wale minu nu dabali no feraw beka tige ni nde ajien folo ye tarugu lakana manton folo minu watila ni nyona de lakake shirfuke nyoron shirfuke misaliata nolu ye ka jira ka fo ni ta ajien folo ye ni nyona bara nunu kake mogo fe mogo minu be islamaya la gushi ayere ka fo chugula ala ka kishi ni nema be Nabila Lutika aleka wati ni nyona shikera yoron chefike mi fo fle kishinde be luto mi aleka jamari fulla kan kewu ngoni mantun yere labna ajannani tasmade na fu masayi mantun luto ka mantun jeni yere o jekulu تطوير المقاصد حتى الإنشاء. كواب جكلو بجناي مسوكا أيردين لبي نافنا كل من به نات دين في أكاتشي. المرأة تحمل والله شيء تعدد تحاول تسحب. هنا فني مسوكا من به ناسرو تفدين لبعه مسوك مين كدين لبي. ko jegulu o ya fa ina fa yu di musoyma yu ki tiye do e ko di musoyma na ka di musoymi ki den fa ika fa ikono القرآن الكريم يقول القرآن باين بمنفو أو كان أو دين فقط القرآن باين قبماي جبلين بمنفو نفو كم مستو منفو بفرولا أني شيء من بفرولا
علاقة أخرى مع غيره كنا كدوي كلام وكلام بس كتا كلمة كتا كانوا ولدو كينا كدوي كسرو وفلا ولفر لندن أنا كدوي كلام وكلام بس كلمة كتا كانوا ولدو كين فنجو كانوا جبو كين القرآن باب ميفو كانوا مغارا جنانا كجبو دو أبي لبان كجبو دسين جبولين بمين فنافو أن المرأة كم سو كم من قديم شوينا فوتشي من قداي أبت بدوكم لا تمامي قداي فنا أبت أبات بلا من قديم سويدم قرآن باي من فو أنو تكليني مسوري كانغا كي هكلي يرلا يمرا تشو كسرتي مسلم دكا يرلا بلا كتاتي يكناكتي عليه هكلي جينا من داك كما نونا أيافو دين منشرين كما كرو من بكفو إحنا قالنا إننا لا مولا mingo angana ningeo ngo ala de yufo ala minya anda uri kangana nunu kujugul nunge yalla awbulo yalla ka fukam mena termenike ula ka kuma ko ya ula ngam tumbe anyi fen fi qur'ani koloje de do ka fuku de yo bala ni choya woro te qur'ani koloje dama de do qur'ani bakani fusilame maau jikulu do ka fen nunu labo kuna ti islamu kasro masarahmani min de fu islamu qur'anana ma asru ti islamere ba ka islamela eki nyetugo masarahmani min fi eki nyetugola katugo uje kulinga kula yalla islamu min besoni ma islami jumani akorayni to korode ka fu islami ngoni be ka qur'ani bi soso نوتنا أسرو ما من ذلك قرآن تيجي يا كافو قرآن يا على كماي يا على كماي نمّا إتى أولو بلا كافو كيبين بيشي يقولون كماي نمّا إني ما من قرآن بنسوسو يكافر اليوم ما من يسوسو لك سورة يسوسو لك سورة القرآن أي كافري آية من القرآن لما من القرآن آية سوسو إيه كافري كذب كلمة من القرآن لما من كما سوسو القرآن إيه كافري ما من يلغوشي لك قرآن حرف كلمة يلغوشي ni akina foni farlan da baka wal mani do balan bala wal matete harfu min yi da qur'ani bayinna ni ma min yu lagoshi iya kafiri ya bela ma shi ta qur'ani foni gonya foni ya kafiri فوتشو بالنا تفهم ما قد يبرد المتأوي تفهم بكمان هالينغا يرومون تفهم ورتولا نتفهم كلمة ابن جمان دكين أني من فويا أي سام ثم فيها أبي تفهم كلمة درون دبالا أفوري جوامينا أكوري ويري ديارا كان يفاي akaka ni fangai ukanka kila diria umma ukanka kila diria kutle kila diria ukanka kila diria kafukan uluye femminni na unfe kafukan majenoye ukanka kila diria umma kadaka an abe masara manu tasuso femmin be ala tasuso yalla ala gasilame be seka foka be na dafe nga jeyini kama sala manu tatwenwa silame seka masai kire tugu kama sai nga jento no ka foki be na tadafe de ka jeyini silame be so mawa angun seko kede antisum وهذه الوزيرة من يشرمزون لا كافوكو أنا معدلش كافوكو من يشرمزون ما فينكي ولا ما فينكي وتناتو أكفينكي أبسك كي نبأو صبما أبو أفتين كأسرع أبو صبما nga uteseka ango nuji jukumu mafuko yale من يشرمزون ngo kabni watu la dalla kabiyan gon tumi ndro ya anana amman ne kilire sigrayro la dura amman ne kilire awula an be femmin control ayola wuli tukuni aw fana amma fo kauka bu fanga be law
أمو كاو كابوني منشرينا أكتا منشري ولا انتم حافظ عليها بقدر أنا ناي أو يرب بنباكا أو دسنبكا أوكي على الوزير الزيارة هون اللتش باجرا أو ناكا فكم منشري مسوي شكون دبالا يا كاي فندوري كمان ما دام زي وزير ذم أي كاتوني منشري مسوي بين ما نعرف أي أنت سيجي أو ما كافو كام أنا باولا لا بس أي أم تنبيجورو منا جيلن دو أم بوراين كاي فوكا يروجي كافو كام نبي سيجي وجورو النتا كمسوين توين أي أتناكي وتامة أتناكي غافنا أما فوكا منا تجوما وروكي أم فو ما كافو كام دبنا مانغو المكان دادي مكان توين نو كافو كام دبنا سيجي أي والتفاصيل من ولا ني تنبفكا ولا ني من دي أنغا جماما وديني وجماعة من بيا أني من تيا هو في أنغا جماعي ما هو ميري كلامه بلمبي يشيها كلامه بافكو نيندا كيرا ما هو نوم بورا لفه مشرو ubora feni bonya de uluna na afika fuko ale faye ulu yedewi ale fana yu mina ka fuko na faye u yedewi ubora ingo ni ka so juguman kontuni ngonche ale man felala ngani ya juguta ale makatara uma teka finjugul labbe katara uma uta ale ko ni man felala ni shite ulu fana aba bisigi aba jigiya ka faku betende utana ngani ya jugunye sha makadaka munayr aba jigiya ka futana amma alaka farukan ku deme ku lafasa ay ka o mai toyenno alati saki joka fuka bena ulula fasaka utoyo kada ni atenga nga fuku tige amayin tena ni konu nun lawli udani atenga nga ni article nungo ni mabo wa femma sama umabo umalabanye ante fenwore fo nga ni dommi ngoni fembora article no wal makafenye sham maula والله أنت توتو شلا أكونتر كانجو أرتقلو كونتر لا منا كفنو فيني أنت توتو لام بانجو أكون أمنا كفنو فين سير من بيبلو من غديه سن من غبو بيبلو غوين من دي والله أم باو نينك ولا حالي كا دين لفسا كدين دم والله أم باو نينك كدين دم أم با كي أكادانيرا سيلم ما يركا دين دم نه أو نيني الحمد لله رب العالمين. يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه واصلح امر المسلمين اجمعين واصلح مكائد البغاة يا الله يا الله يا الله من يجيب كل من دعاه واصلح امر المسلمين اجمعين واصلح مكائد البغاة يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه واصلح امر المسلمين اجمعين واصلح مكائد البغاة من شر شهر رحمه الله ثم اصطفاه شاكرا إياه ثم هداه ربه واجتباه ومن يكد الردى سقاه جزي عنا بأحسن جزاء به كل وجود برزه واسقنا بسبيل من كرسي صلاة زلال من راحة الإنس وصل قدر المصطفى عليه والآله وصحبه المقتدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ambalmaw nin dun ye ɲɔrɔn sherifukɛ yɛrɛ ni furancɛ fanga nunu ale yɛrɛ ni furancɛ fanga cɛ lahalaya minnu be a da sera fɛn caman fana ma i n'a fɔ ɲɔrɔn mara a kɛlen do boloko fɛ fɛn ye jamana marabaa minnu jamana in mara dir'u ma fo ka se bi ma nka o ye kuma wɛrɛ ye ni ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata nunu na a ye min fɔ ɲɔrɔn mara kan jamana marabaw u tun kan k'u jantoli min kɛ ɲɔrɔn na u kan k'u jantoli kɛ ɲɔrɔn sigibaw la ɲɔrɔn denw la sabu olu fana ye jamana halaladen dɔw de ye hali ni faso tilali bi kɛ olu minnu be yen
minnu bɛ n'o ye ɲɔrɔn wolodenw ye a kɛra i n'a fɔ ni jamana jɔdaw bɛ tila jamana baaradaw bɛ tila jamana halaladenw olu kan ka ye jɔyɔrɔ minnu na jamana baara la a kɛra i n'a fɔ ɲinikɛ bɛ ɲɔrɔn wolodenw kɔ ni Ala sɔnna ma a ye min fɔ o lahalayaw la an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛna o ɲɛfɔli fana kɛnɛ sigi inshallah an balimaw kabili an ka jamana ɲɛmɔgɔw u tun ye sira dilan daminɛ sira yi ne bɛ bɔ Bangoni ka taa Jalakɔrɔji o sira kelen de bɛ taa fo Ɲɔnsɔnbugu minnu bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan n'u ko olu ye association des riverains rue 445 Bangoni olu tun ye ɲɔgɔn dalajɛ wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ɲɔgɔn jalajɛ in kun ye fɛn min ye k'u bɛ jamanadenw ladɔnniya ka fɔ olu ka sigiyɔrɔ olu ka du ko sira dilanlen a bɛna se olu ka duw ma u yɛrɛ ka fɔ cogo la ko sira min kin min ni a jama ka ca ni Bamakɔ kin bɛ ye k'o ye Bangoni de u ka tɔn u y'a jira k'a fɔ a tɛ k'a fɔ k'olu ka laɲini ye k'a fɔ ko u tɛ Bamakɔ jidi fɛ nka olu yɛrɛ kɔni siraba nin bi bɔ n'a bɛna tɛmɛ Bangoni fɛ ni dabali ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka kɛ hakili ye ko a tiɲɛni fanga bɛna bonya kosɛbɛ o siratigɛ de la sa mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu y'a sigibaw ye dutigiw ani kintigiw ni alimamiw ni musow ni denmisɛnw u y'a jira k'a fɔ olu ma ɲininka u ka hakilinataw ma ta ŋaniya min talen don jamana marabaw fɛ k'a bɛ jamana yɛrɛ sariya a bɛ u kankɔrɔ sɔsɔ sirabaw cilen ni dugu sigili cogo ɲuman na ko nin kuma in pereperelatigɛ fɔra Umar Berté fɛ n'ale 5e juin maire dangan duurunan ye a ye ɲɛmɔgɔya kɛ a bɛ san 4 bɔ bi ale yɛrɛ ye kɔrɔsigi ye Bamakɔ mairie ba la a yɛrɛ ka fɔ cogo la hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ko tuma dɔ la kuma in ma fɔ anw fɛ radio ɲɛtaa la yan a b'an bolo kɔrɔ yan ale y'a jira k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ale de banbɛ sira in bɛ se ka dilan cogo min Mali web ale y'a jira k'a fɔ min ye Bangoni sigibaw ye olu yɛrɛ kɔni tɛna jɛ n'a ye sira in bɛ ka bɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnya jamana marabaw fɛ o ko min ye maire ko ale de banbɛ k'a fɔ sira min n'a bɛ bɔ Jalakɔrɔji Ɲɔnsɔnbugu Jalakɔrɔji k'a bɛna Bangoni cɛtigɛ k'ale bannen don ko sira in tɛ bɔ cogo min a yɛrɛ fɛla bɛ lamɛn komi a yɛrɛ ko ten ko kuma in fɔra an fɛ radio ɲɛtaa la ne ma mɛn nka n ye ɲininkali kɛ maa jɔnjɔn fana ma sɔrɔ ka kuma fɔ n ye k'a fɔ olu de y'a kuma fɔ o n'a ta bɛɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Umar Berté de don maire duurunan commune 1 kɔnɔ n ye kibaruya dɔ de mɛn parce que aw ka radio in a lamɛnnen bɛ an faw a n'an baw fɛ n ka musokɔrɔbaw n b'u fo Madame Muɲare fila Sikoro olu ko aw ka kuma yɛlɛla ko maire dɔ bɛ ka sira bali ka kɛ ko sira tɛ kɛ Bangoni kɔnɔ o balila ne la dɛ Jose Traoré maire adjoint o bɛ se ka jamana ka sira bali cogo di k'o tɛ kɛ aw yɛrɛ ma deli k'o fɔ an tɛ se k'o fɔ o se t'an ye an ye élu de élu jɔyɔrɔ min b'i la ka wuli k'i jɔ i ka population ye min b'i minɛ ko kan Bangoni siraba ko u ko a fɛɛrɛ n'o ye largeur ye u ko mètre 30 an ko mètre 30 de o bɛ sariya sɔsɔ a bɛ sariya jumɛn sɔsɔ a bɛ schéma directeur sɔsɔ a bɛ PUSI sɔsɔ n'o ye plan d'urbanisme sectoriel ye a b'o sɔsɔ olu bɛɛ dun ye maires ka laɲini de ye ani société civile ni administration olu ka laɲini de don a bɛ voter maires fɛ conseil des ministres la décret bɛ ta kan olu ye min boloda o ye mètre 20 ye sira min bɛ bɔ mais an ye min mɛn a gale u ko route intercommunal ni ko intercommunal foli mairie commune mairie Jalakɔrɔji mairie ani Safo mairie olu ka yamaruya di ne dun mandat 4 filɛ o yamaruya ma deli ka di a tilala ka b'o la parce que utilité publique kun taara Amadu Tulumani ka tile la o y'a bila IBK nana o y'a ta Ɲɔnsɔnbugu ko nana don a la k'a bɛ na kɛ corridor ye mun ye kamiyɔnbaw tɛmɛ sira ko ka kamiyɔnbaw bɔ Samɛ ka na u tɛmɛ Bangoni na ni dun ye Bangoni jateminɛ Bangoni ka bon ni Samɛ siɲɛ 10 ni kamiyɔnbaw tɛmɛ sira ni nana o kɛ Bangoni na o kɔrɔ k'i bɛ Bangonikaw bɛɛ cɛ ni muso denmisɛnw maakɔrɔbaw olu kɔni bɛna gɛrɛgɛrɛ de k'olu kan dɛ anw tɛ élu ye ko an b'an yɛrɛ makara an bɛ jamana de makara an b'an ka sigida mɔgɔw de makara an ko o tɛ sariya ye min fɔ nin sira in na mètre 20 de don mètre 30 tɛ dɛ mètre 30 tɛmɛyɔrɔ bɛ yen mètre 30 tɛmɛyɔrɔ bɛ yen o bɛ plan na Mali ɲɛmɔgɔ b'o dɔn parce que anw ye lettre ci yɔrɔ bɛɛ la an ye lettre ci Kuluba ma a ka ca an ye lettre ci ministre fɛn min kan ka nin ko in waleya mais an bɛ Kulubakaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ chef de cabinet fo ale ye association a ye sigikafɔ kɛ mais ministre tɔw ma sigikafɔ kɛ
an ye dɛ an ko min bɛ sɛbɛn na o de ka lawaleya mɛtiri 30 bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na o dɔnnen don mɛ e ka taa lajɛ a bɛ cogo di bi sira min bɛ bɔ commune na ka don Jalakɔrɔji Safo a ka ca dɛ a bɛɛ bɛ sɛbɛn kɔnɔ a plan bɛ yen u ye corridor min fɔ corridor in fana bɛ yen o corridor in bɛ bɔ 3e pont na ka taa kun salo 4e pont na n'a bɔra 3e pont na a bɛ commune 1 cɛ tigɛ ka taa dɛmɛ samɛ fɛ ka taa commune 4 la e yɛrɛ jo se bɛ commune 4 la i b'a dɔn i yɛrɛ y'a a place ye ne hakili la ni ambition bɛ jamana fɛn fɛn na o siraba in yanni indépendance yɛrɛ ka kɛ ka na indépendance kɛ chemin directeur foyi tɛ yen n'o o t'a kɔnɔ o de ye route de contournement ye i y'a ye embouteillage min bɛ Bamakɔ i ye jamanaba fɛn fɛn ye i bɛ taa ye kɔfɛ siraw bɛ yen nin kɔfɛ sira in fɛɛrɛ ye mètre 50 de terrain bɛ boli a sanfɛ mobili bɛ boli a sanfɛ komi jamanaba tɔw anw ko de n'u ko corridor ministre ye corridor min fɔ a ka laɲini na n ko corridor bɛ corridor bɛ cogo min na ale yɛrɛ b'o dɔn an bɛɛ b'o dɔn an tɛna an da bila o la anw kɔni ko an b'a ɲini u fɛ jamana ka basigi kama population ka lafiya kama an ka sariya parce que Mali ye sariya jamana de ye mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ o e t'a sanfɛ ne t'a sanfɛ jamana ɲɛmɔgɔ t'a sanfɛ état de droit kɔrɔ bɛɛ kan k'i mu chemin directeur minnu bɛ yen n'o ma falen ni k'i bɛna ko wɛrɛ kɛ i ye nin dɔgɔ kɛ ninnu population u ka yɔrɔ ci ko dama dama de kɛra ni yɛrɛ y'a ta u ye évaluation min kɛ wari min bɛ ka d'u ma an k'a lajɛ jamana in kɔni an ka ɲɔgɔn mago to an bɛɛ ka to sariya kɔ an ka to texte kɔ ne ma setigiya yira dɛ o se yɛrɛ tɛ ne ye n ye n ka baara de kɛ en tant que élu k'a fɔ jamana marabagaw ye aw bɛna nin min kɛ tan a bɛ sariya sɔsɔ dɛ a b'aw yɛrɛ ka sariyaw sɔsɔ parce que décret a bɛ taa conseil des ministres de la n'o ye chemin directeur ye et puis an ka na fɛ Jalakɔrɔji ta Jalakɔrɔji ye bɛ Kulukoro de fɛ o Jalakɔrɔji Safo u ka chemin directeur la olu se k'a fɔ ko mètre 30 ka boli ka na commune in fɛ o et puis mɔgɔ minnu y'u ka chemin da fɛ ni y'u ka chemin yɛrɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ parce que bibliographie o kɔrɔ ye mun ye u ye gafe minnu ta ka baara kɛ olu ko k'olu ye baara kɛ ni chemin directeur ye Bamakɔ n'i ye baara kɛ n'o ye e ka na mètre 30 ko ka mètre 30 bɔ Jalakɔrɔji ka na Bangɔni Kulukoro goudron ta ka bɔ Jalakɔrɔji ka taa Safo mètre 25 an t'o lajɛ mun na danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ an m'o de yɔrɔ faamu anw ko fɛn minnu bɛ sɛbɛn na sira tɛ bɔ ni sariya tɛ anw ko sariya de ye bɛɛ ka sariya bato an tɛ se k'an opposer fɛn na dɛ parce que jamana in ka taa ɲɛ a ka d'an ye mais jamana fana fondement de b'a la fondement ye bɛɛ ka sariya de bato mais ni dungɔ n'i ye nin dungɔ kɛ k'i bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ ayi i bɛna ni ko dɔw wuli ala ka n'o cɛ janya an kɔni an ye laɲini de kɛ n b'a dɔn fana a ɲɛ minnu ma mɔgɔ hakilimanw don u b'u hakili jagabɔ fɛn minnu bɛ sɛbɛnw kɔnɔ olu ka waleya sinon mètre 30 bɛ tɛmɛ nafaji fɛ ka taa Safo o bɛ yen mètre 50 bɛ bɔ 3e pont na ka taa 4e pont na o bɛ yen n'i y'o mètre 50 bɔ mɔgɔ si tɛ tɔɔrɔ Bamakɔ yan wa ne bɛ se ka a dalayaw bɛ ne bolo mɔgɔ si t'a kan n'i ma sɔn mètre 50 in kan mɔgɔ si t'a kan n'i ma sɔn o dalayaw bɛ ne bolo ni ala sɔnna ma komi nin y'a daminɛ de ni ala ye lasigi nɔgɔya association in ani aw minnu ye kunnafoniya in di ko maire dɔ sen b'a kan dalaya fɛn fɛn b'an bolo an b'a bɛɛ bɔ ka d'aw ma o de kun don vraiment aw ka radio in ka d'an ye an b'a dɔn vraiment e yɛrɛ ye maa min ye i lamɛnnen don surtout an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ n'a kuma fɔra min tɛ tiɲɛ ye a ka kan an ka hakilinata ye min ye an k'o fɔ o de don sira mɔgɔ jumɛn bɛ ban sira la mais sira kɔni bɛ bɔ sariya de bɛ ko bɛɛ la wa a tɛ se ka taa ni chemin directeur ni piste tɛ wa Kulukoro ani Jalakɔrɔji Safo Sangarebugu o ni commune tɛ chemin directeur kelen kan dɛ u tɛ chemin directeur kelen kan et puis olu y'u ka chemin directeur kɛ piste yɛrɛ t'a la parce que piste de ye comme o de ye décret d'application ye mais piste t'olu bolo n'i k'i b'o nin baara in kɛ i ye nin dungɔ de kɛ i ye Bangɔnikaw di mobili ka yɛlɛ Bangɔni cɛ n'a musow kan o la anw ye élu ye anw ko an tɛna sɔn o de ma ne kɔni an b'a fɔ an tɛ se ka bali dɛ mais an b'a fɔ parce que bi bɛ sini bɛ ni kɔlɔlɔ min bɔra la faama minnu y'a décision ta ils vont répondre devant l'histoire o de kun don k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ni ɲɔgɔnnaw bɛ yen an ka da yɛlɛlen don bɛɛ ye kunnafoniya fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔ a ye na an b'a d'aw ma tilennenya la ladiriya la ala k'an dɛmɛ ala k'an lakanda ala ka jamana in taɲɛ ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la vraiment merci ɲɛta journaliste bɛɛ ye ala ka an dɛmɛ ala ka jamana in kanda merci i Tarawele. an balimaw an ka dɔnkibaru jan tɛmɛnen ninnu na an tun y'a jira u la k'a fɔ an ka alimami dɔ bɛ yen baara ɲuman kɛra a fɛ o baara ɲuman nin ye fɛn min ye o de ye silamɛw u ka baara bɛɛ lajɛlen sira donn'u kɔrɔ dari masa fɛ o kumakan ninnu bɛ alikuranɛ kɔnɔna na n'o ye ala kumakan ye caman fɔra anw yɛrɛ ka kira fɛ sallallahu alaihi wasallam silamɛ kɔni tafan b'a la kɛcogo b'a la a silamɛya
kefew bala mo bi ma mbulukoro anga bi dungwaru kene ka mo dogolente doningela do kramo do nyiningela do femi keme ka islamia de kumbi kusobe o fewna o ye ni mo fatura ibe fatu kana fuluma femunu to ibulukoro namba fo bamananga na ko shuko chi ni fatura ka femunu to iko o fenunu o ina fuluma fenye minu tuma dola akanga tla ikomo che nga kramo ke intu gafe bo gafe intu arabukai anya fai o senfe akijija arabukai ndemenen kofe akala je ka ken nazarakana ani arabukana o bara de kerafe halini bara mafuri aba fe kuma sokono bara imbe dakumina aba fe ka nyafoli ke amunu gwanye islamewe ambisika deme chogomi bara into bisika furi chogomi kramoke assalamu alaikum etogoedi ani bara mi nantu njera ka bara in ko fonyoyi bara imbe dakumina ani ya blaromi ani la yini munumbila bismillah Allah shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu muhammad صلى الله عليه وسلم ملمك جوسي ترابلي إن شاء الله أني لا يجد الإسلام مو كافو أمنا كنت لا غفي أمنا يلما فرازين أرابولا إن شاء الله أني الإسلام وكال لا يدوكا إن شاء الله aya dafa ni alaka je bari cien katla arabula aya odi kafewu be firiyoro la sukula onga ka bo arabu ni farazela odi ka dokon akadokon nyerab ni ma fo atem malere ko lo folo kitabu hannan nana kitabu firiyoro ka kitabu firiyoro ko na hannan nana uti bo kalama ko ni ma yefolo opma inshallah an woni ya jasri ya ndibranye kalandewni aya inshallah dunya fitini mimana nga yelema farazela kuma inshallah nere todo to Dauda Yatura inshallah mbangina dugumina odinde ka buye siku man inshallah ne konin be arjo mbara la amena inshallah nga ni alimami fanadiye selama yu damakashina jamana koka ani jamana konoya anyi fola min wonu kara arabuye minu ye faraze kala akumba bulla kosebe kunga bo farazela bari ko faraze ka cien kitabu ka bo farazela umma dele ka yi o ma inshallah ala dunya fitini min galfaninna inshallah o de ko sonne kitabu nya yelama ka faraze yi salamu ko seku nafanna yi je kon allahara o ma kitabu mi flaniye kitabu mi yelama ne flaniye farazela ni musaka bala kosebe am musaka kacha folo takni arabu dorondi anyo musaka bo o koni arabu doronga zena taye farazena arabu ye o musaka de kacha kosebe am musaka kacha o ma nera koni yaka bisigala ni anye minjate bo nangwa mi kitabu mboka ka moko kal wasanai kosebe odi anga million nani bo faranyonga minu ye kitabu yera tapi bawye minu ya aseben bawye annun ambele jele farala nyoka hakla mindi aka wasaye odi akase million nani mo angu nyini silama fe silama nyimo fe kan ndeme no ye silama kasuka kitabu nzora chuko yamina bara musaka kachango sebe musaka kacha o mama nyini silama fe minu me jamana koka ani minu jamana kona o kan ndeme niye alako bara diye tamamando ko bakle manja mo mo ni dorome kelindi ala mo ala ba ka dorome tanye ka double fo ka tase bi wulu lamo op mana ala ko la op mana ma fo ka selamo ye ka fo ko kitabu abele jile tsaka firi na kitabu na dira amimmin ni selamo yuru la odi ka chan op mana kitabu boli musaka op mana mi rabi min ni selamo la odi ka chan ko sabe bani kitabu bora mogom ni erezo mogo ni bruskona mogo ni dugba kono mogo ma baw ani keteru kitabu mira ka dolu mo fudila opma inshallah kitabu musa ka kacha noko ni anya jete bo abise fo million nani demo opma ma ni islamo fo ka neme anga siga wari imbaranyonga inshallah kitabu ka islamo ka sugo na fala ya chuko yamina opma inshallah jose tarawile inshallah mi fo ko sebe folo tayingon na anyo bo o koni jaram moko ye abisukula ngame moko chama de bangwole jamana koka ani jamana kono ya ka fo kwanga njije ka bo farazela
faranze ka kien kitabu bwala ne kone maye folo nyira ye kitabu fere la onzera wo moku nyininga ukoko nganjija chuku ya bela nga bo farazela o baraka kumba be mo la mo be ta nyininga lika uyuru kitabu fere la mo kosobe o ma inshallah ni njasri nga dunia fitini mingal fa minna ma fa ko inshallah aya aksalamu ka saka nafasoro na ye chuku ya mina o mama ina ala fe kitabu yin ala ka silamo be na fana bwala ani silame jamana belejidi o mana jose taravili ma min be folo ka fuye o de flaniye inshallah na ala sonamo alhamdulillah imam silamaya baara ye kɔnɔnjɛya de ala kama ko la musolaka t'a la fiyewu ala y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten alkurani y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten ciden sallallahu alaihi wa sallam ye baara fɔ cogo min a bɛ kɛ ten nin baara ni min filɛ i kɔni ye a hakili jagabɔ kɛ ka sɛbɛn labɔ a ye se ka kɛ kelen de b'i bolo o kelen in fana a ka kan ka lasaniya ɲɛ b'i la o baara de bɛ ka k'i fɛ yala ka kitabu in i b'a fɛ ka hakɛ joli bɔ ni kitabu in kɛra bɔ fɛn ye a gafe kelen bɛ feere joli hali maa min ko sisan ale ta tɛ di ma ye a bɛ se k'i dɛmɛ n'a ye nafolo in bɛ bɔ a fɛ nka ni nafolo bɔra a fɛ gafe in fana n'a kɛra dilanfɛn ye komi musaka de bɛ don a la wajibi de don ni musaka min donna la musaka in ka se ka kɛ bɔfɛn ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ se ka diɲɛ k'a fɔ u b'a di ala ma ten gansan nka ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min ko a b'i dɛmɛ n'a baara ye ni gafe in kɛra a bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn gafe hakɛ joli bɛna bɔ a bɛna feere joli komi i nana anw fɛ arajo ɲɛ t'a la don kibaru kɛnɛ kan n'an b'an da don fɛn o fɛn na fo an ka perepelatigɛ di mɔgɔw ma u k'u don cogo n'u bɔ cogo dɔn yala i y'olu jate kɛ wa inshallah n'ala sɔnn'a kitabu in jose tarawele kitabu in n'an ka ma bɔ zina fɔlɔfɔlɔ ta an y'o bɔ o kun kɛra 1000 de ye nka n zena ta n'an ma bɔ ka caya ka tɛmɛ o kan n'ala sɔnn'a ma n yɛrɛ ka ŋaniya kɔni ye min ye hali n'a sera an m'a kɛ a la dɔgɔma kɔni an k'an jɛ a ka se 3,000 ma o bɛn an ka kitabu 3,000 an m'a bɔ ka o labɔ fɔlɔ min jɔra kitabu n'a bi feere sisan furaɲɛ o furaɲɛ u b'a fɔ ko dɔrɔmɛ 100 furaɲɛ o furaɲɛ dɔrɔmɛ 100 fɔlɔ ta in kɛra furaɲɛ 100 dɔɔni de ye o kumana olu kitabu feerelaw sera k'a di ne ma aya furaɲɛ kelen 100 o kumana furaɲɛ kelen dɔrɔmɛ 10 furaɲɛ kelen dɔrɔmɛ 10 furaɲɛ kelen dɔrɔmɛ 10 fɔlɔ ta in de bɔra o cogoya la bon ni zena ta kitabu kɔni an ye min bɔ kana n'o bɛ anw yɛrɛ bolo yan sisan o bɛ se furaɲɛ 150 ma a tɔba bɛ kɔfɛ dɛ parce que n'i bi kuma kitabu kan kuma min n'i b'o fɔ ka kuma kitabu yɛrɛ ka a kuma n'o ye kuma ɲɛbila ye fɔlɔ i b'olu fɔ olu ye kuma wɛrɛw bɛ kitabu ni kɛra ka kumakan minnu bɛ kitabu yɛrɛ daminɛ na i b'olu fɔ fɔlɔ ka kitabu yɛrɛ ka kumakan mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ kira ye tiɲɛ tila kira ye mɔgɔw su ka kɛ tiɲɛ tila kan olu kuma minnu ni kuma ɲɛbila minnu min i b'olu minnu fɔ o fana furaɲɛ ne m'olu jate fɔlɔ comme an nana ni min kɔni ye n'o b'an bolo o ye furaɲɛ 150 a ka ca n'o ye nka mɛ min bɛ kɔfɛ an m'o jate fɔlɔ dɛ min bɛ kɔfɛ bi an ma o tapi k'o ban fɔlɔ a ma kɛ cogo kɔni ni ko an ma bɛɛ jate kɔni a kɔni furaɲɛ 200 a kɔni ou bien a ka dan 200 la ou bien 100 ni dɔɔni o tuma inshallah kitabu in kɔni a kɔni bɛ bonya ni fɔlɔ ta ye furaɲɛ 200 kɔni ne ka bisikiya la a bɛ sɔn o mɔ dɛ bisiki farazɛ la n'i y'a sɛbɛn arabu la i b'a sɛbɛn farazɛ la furaɲɛ wɛrɛ de la o de bɛ kitabu o de n'i bɛ kitabu yɛlɛma k'a kɛ farazɛ ni arabu ye sɔngɔ na n'aw bɛnn'o kan tuma min ni gafe kɛra feerefɛn ye n'a y'a dɔn k'a fɔ ale bɛna nafolo min bɔ a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na n'aw sigira ka kuma n'ale ye nafolo mugu di o ye maa min b'a fɛ k'a taa kɛ fɛn ɲini sira ye ni min ko a b'a kɛ fi sabili la o fana y'a ta hakilinaw ye kuma laban jumɛn b'e fɛ ani ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i lasɔrɔ i b'i lasɔrɔ cogo di ani ka kuma laban ayiwa inshallah n'ala sɔnna ma aya ba ɲumankɛ ba jɛkulu an m'an kan bila silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ni min mɔgɔ min y'a laɲini k'a fɔ i b'a nɛmɛ o kumana n'ala sɔnna ma o kumana i bɛ se k'an wele nka ni mɔgɔ min y'a laɲini k'a fɔ ko aya e b'a fɛ ka nɛmɛ e b'a fɛ ka dɔ ɲini a kan o kumana i bɛ se k'an wele n'i bɛ se ka jɛ k'o kumakan kɛ o bɛɛ tɛ se ka fɔ yɔrɔnin kelen tanin dɔ bari kitabu yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ o kumana an kɔni bɛ min fɔ silamɛw ye ni min se kora min na o k'an nɛmɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'an nɛmɛ an ka telefɔni numéro o bɛ yen nɔ 79 31 56 16 79
31 56 16 o kuma nyanga urazi numéro ye nyanga urazi numéro ni mo mi yalla ni ka fu ba ande be salami kitabu mo lo de flani o kuma min bo salama ye aya kitabu ngoni a bet fere de bar kitabu ndlanja de bi ni mo la o wajibi de an yiru kitabu bo ka bar kitabu ni ba bo wajibi e ka mo nyenemu ani ka karamo la kaw ibi chaman de chewla ka to di olumo o kuma na kitabu bet saka fere o kuma na mimi fere ko ni ka fa mi piringala fola akanga ben piri hakamo kitabu na mabo fola mo tse ka fo ki bi ida maka ulu mana folo ko kitabu de ka bo folo na bora ka bangwati mi ibi sura ka ika piri sika ka fo tiya de ma fa ka kitabu di mo mo ne hakala o ma inshallah ama yin islam fa nu ko ne ban neme o kan welanga numéro la 79 31 56 16 wala arajo nyeta era ni ye wele ka radio nyeta era numéro la akara directeur akara jose yere o akara mo ni wele ka radio nyeta la ya nala soni bi nzoro wala no yara makera radio damela nala sona mani wele ka radio damela ko dawda yatura